Baara ma bɔ baara la wari ka sɔrɔ an ka mama lafiya baara ma bɔ baara la wari ka sɔrɔ an ka du den bɛ lafiya cɛ muso in ka di quoi wallahi billahi ni so in ka di ɲɛ kojugu yɔrɔ i b'a dɔn i ka nin kuma yɛrɛ hakili jigi fɛn dɔ kan ne yɛrɛ ɲinɛna ka fɛn dɔ f'aw ye jumɛn ta sisan n bɛ KØKSEUR de kɛ KØKSEUR yɛrɛ ya awɔ n bɛ muso KØKSEUR de kɛ muso KØKSEUR la ilaha illallah o ye cɛganaw jigiya yɔrɔ ye dɛ ni maa min yɛrɛ y'a dɔn ko koli b'i kan dɔrɔn hali ni ɲɛ bɔra muso furulen dɔ de ma n contacté dɔrɔn n b'a ko ɲɛnabɔ k'a d'i ma n terikɛ ayiwa n'i ye mun fɔ n'i bɛ yala i bɛ yala ni ka kasancɛ ye dɛ sinon dɔw tɛ kulonkɛ ka fɛ dɛ ka yala ni ka kasancɛ cogo kɔrɔ bɔra ye min fɔ tiɲɛ b'a la dɛ nka cɛ ka vie bɛ danser la dɛ muso furulen ne ka vie ne yɛrɛ b'a dɔn ka cɛ ne nin ko ninnu bɛ ɲɛɲini bon wari ko ka gɛlɛn cogo min na n'i ye mɔgɔw ka wari minɛ ka ma bɔ a sira fɛ i b'o dɔn kɔli de bɛ mɔgɔw kan cɛ n ka ko ne taara bɛɛ kɛ ne taara taekwondo kalan kɛ n bɛ nɛgɛta kɛ kilifu an kiw fain an shɔn kin n y'olu bɛɛ de kalan sisan